san 62 ɲina Mali y'a yɛrɛ ta sibiridon Mali sifinw ka tɔn Sénégal Conseil national de la jeunesse malienne ye baro kɛnɛw ni ɲɛnajɛw boloda yɔrɔ min tɔgɔ CICES Sénégali faba la yan'a ka daminɛ Sénégal ni Mali ka faso dɔnkiliw dara fɔlɔ n'o ye hymne nationaux ye. O kɔfɛ kumaw sinsina gɛlɛya minnu bɛ Mali sifinw kan Sénégali ani dafe jamanaw la i n'a fɔ Gambie, Guinée-Bissau. Jango Mali sɛbɛnw sɔrɔli mara wɛrɛw la o gɛlɛya n'a dusukasi bɛ Mali sifinw kan kosɛbɛ. Mohamed El Diko ye Mali sifinw jɛkulu ɲɛmaa ye Sénégal. Région 14 a mɔgɔ bɛɛ nana a bɛɛ bɛ sali in kɔnɔ yan. Gambikaw nana, Guinée-Bissaukaw nana. U ye degun minnu sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna a bakuruba yɛrɛ min ye o ye pièce ko ye. Vraiment carte ko ka gɛlɛn hali kunu Kédougoukaw olu tun bɛ ka a ɲɛfɔ pour que carte consulaire ka sɔrɔ u ka yɔrɔ la a ka gɛlɛn parce que Kédougou bɛ donda la. O kama a y'a jira k'u y'u ka haminakow n'u ka gɛlɛyaw bɛɛ kɛ sɛbɛn kɔnɔ n'o ye mémorandum ye ni san 62 in yɛrɛmahɔrɔya seli hokumu kɔnɔ ka di Mali lasigiden ma Dakar. Mɔgɔ hakɛ min formé jeunesse kunda an bɛ se ka baara ɲini ka di maa hakɛ min ma ou bien an bɛ se ka nɔgɔya don maa hakɛ min ka kow la an y'a bɛɛ sɛbɛn an y'a déposé ambassade la. Je pense que ambassade a déposé au niveau des ministères concernés parce que an y'o de sɛbɛn lettre kɔnɔna la et puis an y'a déposé an jigiya mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ an y'a di bɛɛ ma. Mali sifinw ka jɛkulu Conseil national de la jeunesse malienne ye dɛmɛ minnu sɔrɔ walasa ka baara di sifinw ma Mali jamana kɔnɔ ani kɔ kan Mali yɛrɛmahɔrɔya ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan. Sénégal faba la Conseil national de la jeunesse malienne ɲɛmaaba Abibu Dako ye dɔ fɔ u kan. An ye projet dɔ daminɛ ni MINUSMA yɛrɛ y'an financé o la pour que an bɛ se ka baara kɛ cɛbɛn sira kan cogoya min na o projet bɛ taa ja miliyɔn 100 damadɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ pour que mun ye baarako yɔrɔ ye an ka se ka baara di Malien jeune miliyɔn 5 ma. Mali san 62 in ka yɛrɛmahɔrɔya ɲɛnajɛ senfɛ fana Mali jamanadenw tɔgɔla cakɛda au Conseil des Maliens du Sénégal a ɲɛma don Saliya Kulubali y'a hakilina fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 min minɛna Mali la. Ne kɔni min nin bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija ka jamanatigiw to yen u ka se k'u ka baara kɛ a ɲɛma dialogue minnu fɔra a kɔnɔ o bɛ ɲɛ bi sɔrɔ. Mali lasigiden kura min nana Sénégal n'o ye Mohamed El Mouktar ye Mali jamanadenw bɛɛ tun bɛ k'a makɔnɔ sifinw ka ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan n'u ka jɔrɔnakow ye nka a ma ye ka da kan k'a ma ka seereya sɛbɛnw jira fɔlɔ Sénégali marabagaw ma n'a bɛ wele lettre de créance walasa ka baaraw daminɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.